Nin ye Baya OK TV ka film kura ye n'an k'o ma ko balimaya. N'oublie to k'e ta mun de la. Muramuso n bɛ ka Bintu de ɲini sa. Ne ka Bintu ɲini Bintu tɛ yɛrɛ muso ye. Ne ma Bintu o sera k'e kana ne tɔgɔ di jinɛw ma olu ka taga ne tɔgɔ ye ko puisque ko Bintu wa. E ma Bintu furu e muso tɛ. Kan sinamusow cɛ o gɛlɛya b'a kɔnɔ. Anw ka baarakɛdenw ka taabolo ye jumɛn ye duguba kɔnɔ? Aw b'o sɔrɔ nin balimaya in kɔnɔ. Comme e bɛ bɔ i ka wo de kɔnɔ ka na ne ɲininka. Mun na ne tɛ ne ɲininka? Ko e cɛ ko kuma. Jɔn ne tɛ. E bɛ cɛ ko kuma fɔ ne de ɲɛna. Mun na n t'a f'i ye? Ni anw ka sigida taabolow don du kɔnɔnaw la. Mais e y'a yira ne la ko furu man di. Mais ne tɛ se ka muso furu ten mɔgɔ de fana bɛ ne ɲɛ mun bɛ muso furu ka di ne ma. O bɛɛ ye ko wɛrɛ de. Ne ko ka di ko tigilamɔgɔ yɛrɛ a bɛ wuli k'a somɔgɔw sɛgɛrɛ. Terimusow ka taabolo fo ka taa se kanuɲɔgɔnmaw ma. ne m'o f'i ye kɛlɛ in kɛra so in kɔnɔ ne m'o f'i ye n'a fɔra k'an ka kɛ kumalakale so in kɔnɔ du in bɛ ci e t'a la k'i kɔrɔkɛ ne da de ka girin ne se kumalakale i t'a la k'i kɔrɔkɛ ya a m'i sigi sa k'i kulo dingɛ fa ne tɔgɔ kan ni e bɔra n k'e kɔrɔkɛ bɛ don ne ka so in kɔnɔ n'o f'i ye ayi asa hali ni ne bɛ koli la ɲɛgɛn na kuma dɔ la e kɔrɔkɛ bɛ don ne ka ɲɛgɛn kɔnɔ N terimuso dɔ kɛ Gafu n t'a dɔn n'i b'a dɔn. Gafu Awɔ f'a bɔra Ivoire kɔsani in na tan. bala kɔrɔmuso. Très bien joué. Donc u nana ne n'o ye daga wulima ye u ka ban ne ni a dɔgɔnin ka ko ɲɛna. Balimaw yɛrɛ damaw cɛ o gɛlɛya b'a kɔnɔ. Fɛ ka n boloma yɛlɛma o ye n nakun ye sɔgɔmada in na. An kɔrɔ a diyara an ye mais nin wagatinin in kɔnɔ ko koronen don bolo nin wagatinin na a kun ka di i kɛ kɔfɛla ma. Yan'a ka so yan problème t'a la i bɛ cogo bɛɛ la su na n bɛ n'i nɔfɛ an bɛ bɔ yan mɛn. Ok. N tɛ lasi joli tɔ e Gafu. Ne m'a f'i ye ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ. Ne yɛrɛ tɛ dɔn ni kuma na ne ka kuma na nin ye mɔgɔ langoloba yɛrɛ de e t'a la k'i jɔ kare kɔnɔ e ni wa. Balimaya ye film kura ye a bɛna tɛmɛ anw ka bɔlɔlɔsiraw fɛ ni o ye Baya OK TV ye alamisa o alamisa nɛgɛ kaɲɛ 10 waati sibiri o sibiri nɛgɛ kaɲɛ 10 waati a b'a sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ se k'a sɔrɔ Jigiya TV fɛnɛ fɛ n'o ye teleso ye ale bɛ aw ka Mali Vision kan n'a numéro ye 266 aw bɛ an ka film ninnu fɛnɛ sɔrɔ yen balimaya k'an ka sigida taabolow ɲɛfɔ anw ka hadamadenya taabolow don na aw bɛ fɛ ka kunnafoniya jɔnjɔn wɛrɛw sɔrɔ aw bɛ se ka nɛgɛjuru sira banban 76 53 64 04 5 balimaya ka balimaya sinsin